Ala kalila mɛlɛkɛw la, mɛlɛkɛ minnu bɛ kafiriw ni tufan ka bɔ tufanko gɛlɛn na. Ala kalila mɛlɛkɛw la, mɛlɛkɛ minnu bɛ muminw ni fosi ka bɔ nɔgɔya la, i komi siden kelen turulen dɛgɛ nɔɔninen na. N'i y'a sama, dɛgɛ t'a dɔn fɛn bɔra wa, siden kelen t'a dɔn maa y'ale sama yɛrɛ. Ala ko n kalila mɛlɛkɛw la minnu bɛ wayo ta ka jigin Ala n'a ka nabi ɲumanw cɛ, i n'a komi u bɛ nɔnɔ kɛ ji la kaba nɔgɔ la sankolo ni dugukolo cɛ. Ala ko n kalila mɛlɛkɛw la ko kura, mɛlɛkɛ minnu bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔn ka don ni muminw ye alijinɛ kɔnɔ, alijinɛ donko fɔlɔw ko don sabukatin sabuka nam. Ala ko n kalila mɛlɛkɛw la, adamadenw ka diɲɛ bɛ mɛlɛkɛ minnu bolo, k'a daminɛ ji, fiɲɛ, ɲi, kɛnɛya, sɔrɔ, siban ani sisɔrɔ, o bɛɛ lajɛlen ani gɛrɛsɛgɛ ni fantanya, a bɛ mɛlɛkɛ min bolo, a ko n ye n kali o mɛlɛkɛ la. A ko don min na sa ni buru fiyɛka in bɔra, n'a kɛra pan, danfɛn bɛɛ bɛ halu ta, bɛɛ bɛ sa o don. Ɲɔgɔmɛ musow na yɛrɛkɛ k'u denw jɔlen to, bɛɛ na sa na. San 40 000 saya kɔfɛ, Ala bɛ tila ka na buru fiyɛ tuguni. N'o kɛra pan, adamadenw bɛ falen ka bɔ kaburu kɔnɔ kokura. A ko o don in na, kafiriw dusukun ye, u sirannen don f'u dusuw bɛ yɛrɛ yɛrɛ giw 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 giw, bari u ye wale min kɛ diɲɛ kɔnɔ na. A ko i y'u ɲɛw ye dɔrɔn, i b'a dɔn u ɲɛw la o yɔrɔ bɛɛ k'u sirannenba de don. A bɛ ta u ɲɛ kan yɛrɛ. Maa minnu filɛ k'u to diɲɛ na, u tun b'a fɔ ko o tuma na ko mɔgɔ yɛrɛ salen ka se k'i lawuli ka kɛ kura ye, aa, a ko nin ye kabako ye dɛ. Est ce que a bɛna kɛ na? Aa, ko n'an kɛra kolo mugumugu ye, ni jɔn sara tolili kɔfɛ, maa tɛ kɛ kolo ye. Ɔhɔ, n'i kɛra kolo ye, jɔn bɛna wuli na? Aa, o tuma na n'a kɛcogo kɛra o ka fɔta ye nin ye, silamɛw bɛ ka min fɔ, n'o kɛra a kɛcogo, i b'a sɔrɔ lahara na goyana o dɛ. Ala ko a ka to ye wa o wuli. I k'a fɔ a ye, Firawuna, i t'i cɔn ka yirali k'i la Ala la, i ka siran Ala ɲɛ wa? I k'a fɔ a ye ni nɔgɔya ye, i kana pɛrɛnpɛrɛn a kunna na. Musa taara, a y'a ka kabako bɛɛ yira Firawuna la k'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ye. A ye Firawuna, ayiwa, Nabila Musa ka kuma bɛɛ lajɛlen nkalontigiya ni k'a to yen. O kɔfɛ, a y'i kɔ di Musa ma, a bɛ ka taga, a m'a jate kuma yɛrɛ ye. A ye wele kɛ, fanada, n mago b'aw la, n ka jamakulu, a ye na, aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan, min bɛ so sanfɛ, min bɛ min na, min bɛ awa gabakurun fili ni kɛlɛkɛ ye ani dɔnfɛrɛ bɛlɛ, n mago b'a bɛɛ lajɛlen na, a ye na. Aw bɛ dugu min na, aw bɛ fiɲɛ min kɔrɔ, sanji bin min na, aw bɛ si ka wuli ka haalo ka sunɔgɔ ka wuli min kɛ, yala ne Firawuna de t'o k'aw ye wa? Ne de y'a ka bi Ala ye, ne de y'a ka sini Ala ye. Firawuna ta kɔni kɛra halaki de ye, a ta kɛra danga de ye. Ala ko n y'a minɛ ni kumakan fila in de ye, o de kɛra a ma halaki ye. Kumakan fila in ni ɲɔgɔn cɛ, san 40 ani kɔ, Firawuna da ye min fɔ a jamalen, a ye kuma fɔlɔ min fɔ, o de ye suratu Gafiri kɔnɔ, ko a ka mɔgɔw ka bɔ u ka sow jɔ ka yɛlɛ sankolo la, k'a bɛ taa ɲɛda Musa ka Ala kan, ko ale de ye u ka Ala, sɔn hɛrɛma wɛrɛ t'u bolo n'ale Firawuna tɛ. Kumakan in filanan bɛ fɔ suratu Gafiri kɔnɔ. Ala muɲuna k'a kɔnɔ f'a ye filanan fɔ don min na, o tuma Ala sɔrɔla ka halaki dasi a ma. Inna fi zalika la ibratan liman yakisha. A ko nin min ye filɛ nin ye, nin ye kabako ye, liman yakisha, maa ye, maa min bɛ siran Ala ɲɛ. A antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha. Adamadenninw, n bɛ kunnafoni ɲini aw fɛ. Ne ka san fara 7 dali a n'a kɔnɔfɛnw dali, o de ka gɛlɛn wa, walima aw adamadenw dali tun ka gɛlɛn? Ala, i ka sankolo ni dugukolo ani kabakolo dali, aa Ala, o ko ka gɛlɛn ka tɛmɛ adamaden dali kan. Ne masaba Alahu taala ye dali kɛ sankolo la k'a tile fanw fɛ, guloma t'a la, cɛtigɛ t'a la. Ne masaba Alahu taala y'o kɛ. Ni ka dali kɛ aw ye ka su kɛ awa dibi waati ye, ka tila ka dali kɛ ka sɔgɔmada tilefɛla k'o kɛ jɛya waati ye aw ye, ka waati kɛ fila, ne y'o kɛ. O kɔfɛ ni ka dugukolo fɛn fɛn i b'a fɔ golo kɛnɛ, ne y'o k'aw ye koyi adamadenw. Ni ka sɔrɔ ka falenfɛnw ni ka dasi jiw la dugukolo yɛrɛ jukɔrɔlaw la, ji bɛ boli boli maan, ji bɛ ka funu, i y'a mɛn, ka sɔrɔ k'o boli boli a ka dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛfɛnw kama. Ni ka kuluw turu i b'a fɔ bɔlɔ turuturulen duguma kɔni. Mun kama aw ka nɛɛmɛ dabaw n'aw yɛrɛw a k'a ni lahinɛ dɛ. Nka ni mankanba in bɔra don min, ni donba in nana sa, n'o ye diɲɛ wuli don in ye, adamadenw hɛ, tulo tɛna mɛnni kɛ kun dɛ. Na adamaden bɛɛ hakili na jigin i ka kɛlen na o don, i ye min kɛ ka tɛmɛ, i n'a y'i ɲɛkɔrɔ o don kelen kelen, i ɲinana k'i bɛna a bɛɛ ye. Na u bɛ na ni jahanɛmɛ ye a don. Riwaya dɔw nana n'a ye alikuranɛ fan wɛrɛw fɛ, a ko jahanɛmɛ bɛ na ni jahanɛmɛ so ko a bɛ na nɛgɛ yɔlɔkɔ 70,000 kɛlen bɛ ka jahanɛmɛ siri. A nɛgɛ yɔlɔkɔ kelen o kelen, nɛgɛ awa mɛlɛkɛ 70,000 kɛlen bɛ k'i coro a kan, u bɛ ka k'a sama. Ni jahanɛmɛ murutira, a ko fɔ mɛlɛkɛw bɛ bɔ ka bin u disi kan k'u fofo ka taa. O don na, burizatil jahim liman yara, a ko jahanɛmɛ bɛna yira mɔgɔw la a don na, minnu n'a kɔnɔdonni kun ka kan, wa u bɛna don a la. Naam. Ni maa min ye diɲɛ kɛ dansago yɔrɔ ye, k'a kɛ komi i ti sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, i ka ko o ko i ti Ala filɛ o la, nin ye haramu ye, nin ye halala ye, e yɛrɛ t'o filɛ. Naam. Ala ko ka sigi a kan, kunbɛ yɔrɔ si t'o la alikiyama don, ka dunan bisimila yɔrɔ ye jahimu kɔnɔna ye, n'o ye jahanama ye. A ko ni maa min siranna a danbaa ma kunbɛ ɲɔgɔnyali ɲɛ ni juguman ye, ni k'a ni tanga ka bɔ ni dunge kow la, bari maa ni bɛ min na i kan, hali jugu t'a da i kan. Naam. A tigi ka sigi a kan, n'a sera k'o kɛ diɲɛ kɔnɔ, a y'o sɛgɛn min kɛ diɲɛ kɔnɔ, a ko bisimila yɔrɔ min b'a la alikiyama, o de ye Ala ka alijinɛba kɔnɔna ye. Ya rabbal alamin. Denw a n'a ka yiridenw, wa fakihatun, jiw ɲɛ minnu bɛ boli duguma ani kɔfɛ, a n'a ka sumanw, an y'a kɛ o de kama. A ka daba nɛɛmaw a n'aw yɛrɛw, a ka se k'aw balo cogo min na, a kɛra o de kama. Ne mankan in bɔra don min na sa, adamadenw, adamaden tulo tɛna mɛnni kɛ o kɔfɛ bilen. N'a mɛ muso in ka jiri filɛ, tulo jɔlen tɛ. N'o don in sera, o b'o cogo la sa. Na wa ummihi wa abihi, o don na tigitigi, wa ummihi wa abihi, i bɛ boli i balima surun ɲɛ. Wa ummihi wa abihi, i fa ni ba, den bɛ boli a fa n'a ba ye kɛnɛ min kan, wa fa ni ba yɛrɛ bɛ boli den ye kɛnɛ min kan, o de ye kɛnɛ in ye. Wa sahibatihi wa banihi, i bolilen kɔ i furumuso ye, ka boli i furumuso ye, wa sahibati wa banihi, i bɛna boli i wolodenw fana ye, den minnu tun ka di i ye diɲɛ kɔnɔ yan. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, bari maa t'a fɛ maa si ka foyi ka fara i ta k'a don, bɛɛ lajɛlen ta b'i bɔ a don na. Naam. Wujuhun yawma idhin musfira, Inna baara ɲumankɛlaw ɲɛda dɔw y'o don na, ɲɛdaw ka sanu. ضاحكة مستبشرة. ضاحكة مستبشرة, i ɲɛ b'u la ta, baarakɛ ɲumankɛlaw ɲɛdaw de don. ووجوه يومئذ عليها غبرة. I na ɲɛda dɔw ye, a filen don, a nɔgɔlen don, a kɔgɔjɛlen don. ترهقها قترة. U kɔ ترهقها قترة, o de ye ɲɛda minnu ye, u bari barilen don. I man'u ye dɔrɔn, i b'a dɔn u tɛ hɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ fiyewu. أولئك هم الكفرة الفجرة. N'i t'o dɔn, أولئك هم, o jamakulu de ye mɔgɔ كفرة, o de ye jamakulu ye minnu ye kafiriw ye, minnu ye baarajugukɛlaw ye. Olu de bɛna don jahanama kɔnɔ alikiyama don. Suratul Abasa, nin y'ale fana nɔ sɔrɔ.